Fala i n'a fɔ laada la ni san yɛlɛma kɛra ka ban min ye jamana ɲɛmaw ye u bi laseli kɛ. Laseli in ye bilasirali ye san kɔnɔna na koba minnu sera ka kɛ ani san kura kɔnɔna na ko minnu bɛna boloda olu caman bɛ kɛ diɲɛ fan 14 fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ k'i dantigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni nanzara san ale kun cɛli ye. General d'armée Asimi ye laada tile an fɛ yan kunungo a ko a bɛ Ala fo ka Ala barikada. Sankura min n'o daminɛtɔ filɛ nin ye ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma minnu bɛ degun kɔnɔna na bi min ye bonyamasegi ye k'o ta k'o ɲɛsin jamanadenw ma. Kɛnɛya basigi lafiya ko Ala k'o di a ko a b'a suli kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu bɛ yen n'olu fatura nin ko in na a ka kɛ jamanadenw ye walima a kɛra wolomasiri tabaw ye k'a bɛ taasibila kɛ olu bɛɛ lajɛlen ma. Wa min ye miiri ni taasi fana ye a b'o ta k'o ɲɛsin jamanadenw ma olu min ko bi ko jamana ka yɛlɛma kuraw sigi sen kan. Maa minnu joginna a ma ɲin'u kɔ minnu somaw bɛ yen bi n'olu ntanyana a ma ɲinɛ olu si kɔ. A ko jamana ka dɛmɛ a n'a ka se bɛna ta ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Asimi ka kuma kɔnɔna na Falaye a ko fana k'a b'an ka jamanadenw fo nin waati laban in na degun minnu ye jamana in sɔrɔ ko a ma dogo diɲɛmaa la a ko a b'a ɲini Ala fɛ ɲinan san in ka kɛ Mali ka san ye diinɛ danaya danbe ale ni yɛrɛdɔn o hukumu kɔnɔna na yaasa degun minnu bɛ yen olu ka se ka yɛlɛma ka na ni lafiya ye ka di an ka jamanadenw ma. Jamanakuntigi ko sankura daminɛ o ye waati min b'a to fana ni maaw bɛ kɔmasegi kɛ k'a lajɛ baara minnu sera ka kɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ lajɛlen maaw sera ka jɛ ka koba minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na ka se ka degun wuli. A ko san 2025 min bannen filɛ nin ye o waati labanw ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya sera an ka jamana ma kuma tɛ kuranko sɔrɔko wa min ye san in ye fana san in ye a yira sa k'a fɔ ko min ye fadenya jugu min b'an ka jamana kɔnɔ bi min ye fasoden ɲumanya waleyaw ye maliyɛnw yɛrɛ ka timindiya ni wulikajɔ ni cɛsiri ka degun kun k'o bɛɛ lajɛlen foli kan ka kɛ. A ko a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma danaya ale ni tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na muɲu ni sabali kɔnɔna na olu minnu sera k'o ta jamana kɔ min ye kalo damadɔ ninnu na a yira k'a fɔ an ka jamana a ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ tajiko ta nasira fɛ. A ko gɛlɛya minnu filɛ nin ye mun nana far'o kan o ye bingali minnu taara ka ɲɛsin tajitalaw ma. Wa ko kɛrɛfɛ fana kibaruya jatigintaw ni kibaruya jugu olu sigira sen kan ka siran ni jatigɛ don an ka jamanadenw hakili la an bɛ se ka tila cogo min na. A ko min ye o ko in ye o y'a to dɔ farala maliyɛnw yɛrɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri ni miiri ni taasi kan jamana k'ale bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa an kana bin jan wɛrɛ kɔnɔna na. A ko nin waati in na a bɛ an ka jamana ɲɛmaw an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo min ye sɔrɔkɛlaw ye n'o o ye jagokɛlaw ye tajitalaw k'a b'o olu fo ka sofɛriw fo min ye sofɛriw n'u ka parantiw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fo minnu ni tora la ka taasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma sabula u y'a kɛ yaasa jamana ale bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min. A ko an ka wolomasiri tabaw lakana kɛbaw a b'olu fana fo min ye Mali gouvernement ye k'ale yɛrɛ fana fo baara kɛcogo ɲuman yaasa ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ degun minnu tun bɛ n'o ye an kana taji yɛrɛ y'an ɲɛna fiyewu o bɛ sera ka ban cogo min na. General d'armée Asimi a ko tiɲɛ don gɛlɛyaw caman bɛ an ka jamana ɲɛ gɛlɛya minnu don u tɛ se ka kɛ k'u bɛ to an ɲɛ ten cogoya si la f'an ka wuli ka jɔ kɛ ka fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ. A ko jamana o jamana n'i wulila k'i jɔ k'i cɛsiri fadenya man ka kɛ juru ye min bɛ i minɛ k'i ka se ani ka damayira k'o yirali baaraw kɛ. A ko sa ko min kɛ jamana ye tiɲɛ don degun caman sera a ma fɛɛrɛw caman taara yaasa Mali bɛ se ka kɛ dɛnkɛrɛfɛ jamana ye cogo min ko nka ko min ye Mali ye a ye sira min ta o sira tali de bɛ na ni nin ye yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini sira k'a tɛ taa nin kɔ k'an k'an cɛsiri k'an jija yaasa waleya minnu filɛ nin ye an bɛ se k'u kunbɛn cogo min ko malidenw y'o jaabi ɲuman di nin kalo laban ninnu kɔnɔna na. Jamanakuntigi ko sa ko min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen mun kɛra a kan ka kɛ misali y'an bolo a kan ka kɛ kalansen y'an bolo. O la Mali ale tɛna n'a ka sira bila koyi Mali ale kan ka taa sira min fɛ a bɛ taa o sira kelen fɛ. A ko hukumu de kɔnɔna na sa an ka jamana kɔni ka taabolo n'a ka nabolo bɛɛ lajɛlen yaasa an ka se ka sinsin ka yiriwa baaraw kɛ walasa Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2023 san ma a y'o sɛbɛn sigi sen kan n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ to ka se ka yiriwali kuntalajan lase an ma san 2025 ka taa bila san 2033 la. A ko in sigira sen kan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya a sinsinnen don min kan o ye an yɛrɛ ka kuntilenna an ka danbew an ka tabiyaw yaasa an ka sini bɛ se ka diya cogo di.
a ko ko san 2063 o kɔni ɲinini lafiya ni basigi kɔnɔna Mali kɔnɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'an ka lakanaw bɛɛ lajɛlen n'an ka jamanadenw sigilen ka n'an yɛrɛ ma ko baaraw kɔni bɛna sinsin san 2026 kɔnɔna na sira min taara dɔ bɛna fara a kan yaasa yɛrɛma hɔrɔnya a hakilinaw a n'a taabolo ka faamuya bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ye bɛn kuntalajan ye o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo maa k'i sinsin ko kan i b'i sinsin min kan o ye fasodenw ka kɛlɛ fasodenw ka wulikajɔ wolomasiri tabaw ka don o don se lakana ale ni basigi ɲinini ka ɲɛsin bamakɔ ni walekɛbaw ma ko foli ni tanu ni o kan ka kɛ ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma olu minnu ka nin baara kɛ danbe ni hɔrɔnya ni tilennenya kɔnɔna na k'u fo jamana fana tɛna ɲinɛ o kɔ koyi sabula min ye kɛlɛ min filɛ senna nin ye ani kɛlɛ si tɛ kelen ye i ni jugu bɛ si n'a bɛ wuli a bɛ tila ka sonsori kɛ k'i dasi min ye Asimi ye a ko waleya in ka gɛlɛ o la sa min ye Mali ye ale dun ko fo a ka jamana de sɔrɔ a ka wolomasiri tabaw sɔrɔ a ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka jamana yɛrɛ ale sinsin a ko sa ko ni an ka jamana yɛrɛ lajɛ bi bɛɛ ya min ye kanabila ye ka taa se sɔrɔ kɛcogo ma jamana yɛrɛ ka se k'i jɔ a ka jamana hukumu kɔnɔna na ko waleyaw tɛna o siraw tɛna bila fiyewu Asimi ko sa ko bi ko min ye bɛnbɛnbɛn ni juguya min bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma k'a ma dan an dɔrɔn ma koyi an lamini jamanaw fana bɛ a la nka an n'an balimaw n'an sinjiw n'o ye Burukina ni Niger ye an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yaasa min ye wolomasiri tabaw ye k'olu don gun kelen kɔnɔna na AES o hukumu kɔnɔna na o baara minnu bilara sen kan olu bɛna mɔnɔbɔ don nataw la a ko fana ko min ye jugu ye a kɔni tɛ se min na fiyewu o ye bɛn ni kelenya ye sabula ni jamanaw jara k'u bolo di ɲɔgɔn ma jugu tɛ taa sira sɔrɔ jamanadenw bɛ wulikajɔ ni nisɔndiya min na ani yɛrɛta min na yaasa ka se ka baara ninnu sinsin o de y'a to bi olu yɛrɛ fana bɛ se ka ŋunanfan sɔrɔ n'olu ye ɲɛmaaw ye a ko an ka jamanaw lafiya bɛna n'a kɔnɔ basigi bɛna n'a kɔnɔ min ye jamana ninnu bɛna jɔ a kɔni tɛ taa an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka ɲɔgɔn faamu malidenya la o de la sa min ye bɛn sɛbɛn ye ale kɔni y'o dilanni baaraw kɛ a baara kunfɔlɔw kɔni sera ka kɛ ka ban min b'a to sa an yɛrɛ dama ka se k'an ka fɛɛrɛw sɔrɔ an yɛrɛ ka degunw la yaasa an bɛ se ka jɛ cogo min na ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma a ko hukumu kɔnɔna na sa min ye DDRI ye o nana sigi sen kan o DDRI de bɛna to sa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka marifa bila pewu k'olu ta Menagakaw fɛ yen Kidal Moti Segu ka taa se don nataw la Tumutu ale kɔnɔna ma min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min na bɛn ni kelenya sinsinni kɛ waati jan kɔnɔna na o fana hakili jagabaw bɛ sen na a ko fɛn o fɛn kɛlen filɛ nin ye bɛn ale ɲini n'an ka jamana kɔnɔ ko n'i y'a kimɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ an yɛrɛ bolo wa an yɛrɛ bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ maa ma bɔ ka na k'i b'a fɔ k'i bɛ sira yira an na yɛrɛma hɔrɔnya a ko k'o sɔrɔli wolomasiri tabaw ka gun kan k'o ye tiɲɛ ye jamana ka kelenya sɔrɔli o ye tiɲɛ ye min ye seko ni dɔnko ye ko o de kɔni ye an ŋunanfanba yɛrɛ ye o de kama sa min ye seko ni dɔnko ye o kɔni ɲɛlan kura ka se k'o la kurakuraya sigi k'o sigi sen kan yaasa an ka denmisɛnw n'an ka siniɲɛsigi an ka kow taabolo ka se ka kɛ cogo min na n'an ka maanifinya bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ ni maliden kura sigili ye k'o baaraw fana sigira sen kan min ye Général d'armée Asimi ye a ko fasoden ɲuman faso jɔla o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu f'i ka min ye seko ni dɔnko ale jiw la i ka lafa i ka mɔ i ka mara i ka tama i ka tabiyaw dɔn yaasa min ye malidenya ye ani maliden kuraya i bɛ se k'o faamuya cogo di o la sa ko min ye an ka kanw talen k'olu don ba la k'a kana kɛ maaw ɲɛna k'o kɛra ten dɛ ko kɔrɔ de bɛ a la min ye an yɛrɛ ye tɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo si la n'an m'an ka kanw matarafa seko ni dɔnko la kurakurayali bɛna sinsin min kan kosɛbɛ o ye bɛn ni kelenya ani an ka seko yɛrɛ faamuya ko ɲuman k'an sinsin o kan k'an ka yiriwaliw kɛ ka kɛ ni an yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye kiiriko bunakun kan a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiiri kɔni ye k'o bɛ to kɛlɛbolo hukumu kɔnɔna na min ye kiiri ye ale kɔni bɛna ta sa ka ɲɛsin ka baara kɛ fɛn minnu na o ye dunko juguya ni yuruguyurugu ni sɔrɔ ye kana kumaniya jamana ma a ko maa si kana bila i kunna don kelen da kelen k'a fɔ k'e kelen ka sɔrɔ k'e bɛna na o ta ko ka jamana ta ka taa n'a ye o de la sa min ye pôle économique financier ye ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira n'i ye jamana nafolo ta i bɛ taa bila yɔrɔ min na a bɛ minɛ i la ka taa bila yɔrɔ min na ko olu sigira sen kan olu bɛ ka baara kɛ ko wa ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko maa si tɛ sariya sanfɛ dɛ n'i ye fariso nafolo ta a dɔrɔmɛ kelen misigara jarati jamana bɛ wuli k'a ɲini yaasa k'a lasegin a ka fasodenw olu ma olu ka wagane kɔnɔna na Asimi ko assise nationale min sigira sen kan n'o ye refondation ko kuma fɔ
ko tun y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma ka don min y'an ka politiki kɛcogo la ko sabula politiki kɛcogo min tun b'an bolo o ni mara kɛcogo k'olu kun taacogo man ɲi ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o la sa ko yaasa ka se ka olu kumakan n'o o ye furancɛla fanga ɲɛmaaw kumakan ye k'o labato n'o ye asisi ye laɲini minnu kɛ olu la tilenni sira fɛ k'o la sa ko olu kun ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan avril kalo san 2025 o jɛrɛw dugudenw nana jamanadenw nana ka bɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali kɔ kan olu ye jaabi di k'o la ka laɲiniw kɛ o laɲiniw la waleyali la sa a yera k'a fɔ min ye parti politikiw ye olu tɔgɔla sɛbɛn min tun bɛ yen olu caman jɔsira ka bɔ yen nka ko nin waati laban in na yaasa ka se ka sɛbɛn in hakilina n'a miirina bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye parti politikiw ye u sigicogo u bilacogo sen kan a ka se ka kɛ ka baara kɛ ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ko san 2026 in kɔnɔna na k'u bɛna kumaɲɔgɔnya daminɛ kumaɲɔgɔnya min na tali kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛn kan min bɛ parti politiki sigicogo fɔ an ka jamana kɔnɔ a baarakɛcogo ka tila ka sɛbɛn kura sigi sen kan i n'a fɔ an ka sariya sunba ale siginiden 39 bɛ a fɔ cogo min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ sariyaw ye General d'Armée Asimi ka kuma kɔnɔna na fana a ko min ye kabini san 2020 ye bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko lakanako kɔni gɛlɛyara sɔrɔko nana gɛlɛya nka maliyɛnw y'u cɛsiri k'u jija k'u ka jamana k'ale bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o la sa jamana kɔni sinsin kabini san 2020 fɛn fɛn ye jamana yɛrɛ ka kobaw ye min ye sarakow ye min ye musakakow ye ka olu sigi sen kelen kan olu kana dɛsɛ diɲɛ seleke naani jɛkulu dɔ bɛ ko gafi juin kalo tile 20 juin kalo san 2025 ale yɛrɛ Mali tɔgɔ ta ka bɔ jamana la jamana minnu bɛ bi n'olu tun bɛ yiralen don ka yira ka kɛ bolokani tamaseere ye dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛ k'o y'a to bi diɲɛmaa ye danaya ta ka da an ka jamana kan ko wa fana ko min ye jamana kɔnɔna na sɔrɔ minnu bɛ kɛ u ka don dondaw fɛ u ka taa u ka siraw fɛ musakaw ka taa musakaw ta yɔrɔ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye jamana ye a tɛna sɛgɛn a tɛ ɲinɛ min na da dumunifɛn dɔw bɛ yen a na musaka kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan olu bɛ se ka don cogo min na an ka jamana kɔnɔ kuranko fana a y'o fɔ o cogoya kelen fana na a ko ni ala sɔnna a ma o wulikajɔ minnu sigira sen kan olu bɛna to tilennenya kɛcogo ɲuman jɛya o hukumu kɔnɔna na k'o fɔ minnu filɛ nin ye no o ye ka sɔnɔgɔya kɛ sɔrɔ da dumunifɛnko la ani kuranko la ko o bɛna to min ye baaraw kan ka se ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ yiriwali baaraw kan ka se ka sigi sen na k'ale hakilila tigɛlen don ka fɔ bi an ka denmisɛnninw kan ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye u jɔyɔrɔ ye o k'o fin Asimi ko sa ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ jamana nafolo yɛrɛ duncogo n'a doncogo k'o tɛ se ka to kɛcogo kɔrɔlen na koyi o de la sa subahana mansinw sɛbɛnna don wari saraw la min ye jamana ka cakɛda belebelebaw la ka dɔ fara o kan yaasa jamana yɛrɛ jɛlenya ni tilennenya bɛ se ka kɛ jamanadenw fɛ wari a donni na a bɔli la ka bɔ wari minɛli la bolo la a ko hukumu kɔnɔna na sa jamana ye wulikajɔ caman kɛ o fɛɛrɛ minnu sigira sen kan u bɛna olu sinsin san 2026 kɔnɔna na min ye jamana sɔrɔko ta nasira fɛ min ye sanuko ye Asimi ko wulikajɔ minnu kɛra sanuko la ka sariyaw yɛlɛma min ye kumaɲɔgɔnya min donnaw ni sanutigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o y'a to jamana sera ka musaka ɲɛnɛma sɔrɔ k'o bila a ka wagane kɔnɔ ko min ye san 2026 ye o fɛɛrɛ minnu sɔrɔla ani laɲini minnu kɛra ko a bɛna i janto olu la u ka se ka labato kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sɔrɔ fɛn fɛn bɛ kɛ a yɔrɔ kɔnɔna na a ka se ka to baara ka sigi an ka jamana kɔnɔ an ka dugudenw ka se ka baara sɔrɔ min ye tiɲɛ ye baara kɛcogo ɲuman Mali nafolo ka di malidenw ma u ka se ka baara kɛ n'a ye k'u yɛrɛ yiriwa k'o ye ale ŋunanfan ye General d'Armée Asimi ko fana ko min ye kuranko gɛlɛya ye k'o kɔni y'an ka jamanadenw tɔɔrɔ nin waati laban in na min ye bayɛlɛmali ye ani hakili jagabɔ de kan ka kɛ a ko hakili jagabɔ hukumu kɔnɔna na sa yɛrɛma hɔrɔnya kuranko ta nasira fɛ falenfalenw kan ka don a la koyi ko an kan ka miiri ko dama min y'an sɔrɔ san 2025 kɔnɔna na o kan ka to an ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini an yɛrɛ fɛ yan fɛɛrɛ minnu b'a to n'an bɛ se ka fɛnw sigi sen kan an ka kuranko an ka tajiko an ka yiriwaliko an ka baarakɛko an k'u fɛɛrɛ jɔnjɔn ɲini so kɔnɔna na yan ka se k'o sigi sen kan nka k'o tɛ taa fiyewu mara kɛcogo ɲuman dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ale ni ka fɛnw ta k'a sɔrɔ minnu t'i ta ye perezan ko sa ko o la min ye jamanadenw ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko yɛlɛma tɛ taa yɛlɛma kɔ koyi yɛlɛma bɛɛ lajɛlen de kan ka funi siri k'i wuli k'i jɔ k'i cɛsiri o la sa ko min ye kow ye minnu bɛna sigi sen kan o ye baara caman k'o ɲini ka di maaw ma ka dɔ fara maaw ka sɔrɔ kan yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na nin si tɛ se ka kɛ baara kɛcogo ɲuman tilennenya ni laadiriya ale ni danaya o hukumu kɔnɔna na a ko ko caman bɛ yen bi fɛɛrɛ caman sigilen don bi Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na k'a ka yiriwali baaraw kɛ ko olu fana bɛna sigi sen kan san 2026 kɔnɔna na
Asimi ko Mali jamana ye nafolo jamana ye maliden cɛ n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa an ka jamana a ka taa ŋunanfan fɛ yiriwali sira fɛ nka o bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin min kan o ye maa ye maa de kan ka dilan ka maa sigi sen kan ka maa labɛn ka maa kalan k'a furakɛ k'a kɛ maanifin yɛrɛ ye a ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye ka dɔ kɛ maaw ye ka dɔ kɛ jamana ye o hukumu kɔnɔna na sa kɛnɛyako ta nasira fɛ ale y'i ɲɛsin min ma o ye dɔgɔtɔrɔso dilanw ye dɔgɔtɔrɔso minnu bɛna n'a to an tɛna taa kɔ kan tuguni ka taa furakɛli kɛ ko a kɔni b'a dɔn ni ala sɔnna a ma ale yɛrɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi n'o ye dɔgɔtɔrɔso dilanni ye n'o bɛ taa se 15 ma ko a ɲɛ jɔlen don o baara in na su ani tile a baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Général d'armée Asimi a ko ka kɛ ni Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan yiriwali ale ni ɲɛtaa ta sira fɛ san 2024 san 2033 ko gouvernement ko a bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maanifinw ka kalan maanifinw ka labɛn maanifinw ka ko caman faamu yaasa baaraba minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an ka se ka olu kɛ an k'an cɛsiri k'an jija an ka kalanyɔrɔ ka kɛ kalanyɔrɔ ɲɛnamaw ye an ka kɛnɛyakɛyɔrɔ ka kɛ kɛnɛyɔrɔ ɲɛnamaw ye kiiritigɛw ka kɛ kiiritigɛ ɲɛnama ye universitéw fana ka se ka kɛ ka ɲɛ a ko san 2026 a bɛna kɛ san ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan Mali ka se k'a ka maliya kɛ ka se ka jamanadenw ka hɛrɛ ni u ka bɛn n'u ka sigi ka fɔ k'o sinsin k'a bɛna kɛ o baara kɛli waati ye ka dɔ fara dɔ kan yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya min ye maliden cɛ n'a muso k'a bɛ sankura dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye san 2026 k'a ka kɛ Mali basigilen Mali bɛnnen Mali lafiyalen ani Mali min bɛ taa ɲɛtaa la ko an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Malikura ko o ta nasira la ko ala ka Mali kɛnɛ to ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ to k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn